Ni video in laban na i bɛna raccourci saba de sɔrɔ n'o ye dogodogonin sira ye. Dogodogonin sira fɔlɔ o de ye i ka contrôle F ta. Ni contrôle F ta i bɛ fɛ ka fɛn mun recherche kɛ n'a sɔrɔ document jan b'i bolo i bɛ fɛ ka tɔgɔ mun recherche kɛ i b'a tɔgɔ recherche kɛ. Misali Google recherche kɛ Google. A bɛna yir'i la ko Google yan nɔ kelen bɛ yan, filanan bɛ yan, sabanan bɛ yan. A yɛrɛ filɛ nin ye bilenman na 1, 2, 3 ye. Raccourci filanan o de y'i ka contrôle H ta. O permet i bɛ se ka tɔgɔ yɛlɛma. Misali an ye Google sɛbɛn fo siɲɛ 3 an bɛ fɛ ka Google bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka Google yɛlɛma ka kɛ ko application. Ne kɔ ka application sɛbɛn i bɛ fɛ ka o la an bɛ fɛ ka remplacer a bɛɛ la an bɛ nin digi. N'an y'a digi oui Google bɛ yɔrɔ mun na yɔrɔ 3 in na yan ayi a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma. Saba o de ye contrôle A ye o b'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen sélectionner. I ye test bɛɛ sɛbɛn i y'a ye k'a fɔ non tiɲɛna a bɛ écrit mun na o écrit in man ɲi. Ja i mago t'o écrit in na i bɛ fɛ ka écrit in falen n'o ye police ye i bɛ fɛ ka police falen o la direct i b'a bɛɛ contrôler. Misali an bɛ fɛ ka times de ta an bɛ times ta i bɛ fɛ ka couleur de falen walima bonya de falen a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ yan.